Foli kɛnɛ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan an minnu tɛ sɛgɛn ka aw abonné an ka chaîne YouTube ni an ka page Facebook kan ko aw bɛɛ lajɛlen bienvenue aw ka émission Mali ka seko ani dɔnko kɛnɛ an bɛ taa ye k'a fɔ ye ko halisa a ye aw abonné an ka page la a y'an ka vidéo partager a ka notification cliquer walasa a ka se a ka vidéo nataw kibaruya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin waati la an wulila ka se an ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana ma bi tuguni an bɛna tɔgɔ ni a jamu ɲininkali kɛ o kɔfɛ an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ɲininkaliw kɔnɔna la an balimakɛ bonjour. Oui bonjour. Kɔri baasi tɛ yen? Non baasi foyi tɛ yen. Ça va quand même? Oui ça va. E ɲuman nana kɛnɛ kan? Awɔ ɲuman sera yan. Ok Maliba fɔli mɔgɔw bɛɛ b'a fɔ k'i bienvenue. Awɔ diyara n ye kojugu. N'a tigi ma baasi ye n'i bɛ se ka i tɔgɔ ani i jamu f'an ye. Ne tɔgɔ Yakuba Konate. Yakuba Konate. Yakuba yɛrɛ e bɛ baara jumɛn kɛ? Bon ne bɛ dɔnkilida kɛ. Ah d'accord. Aw yɛrɛ nin ye aw ka seko ni dɔnko tigilaman dɔ ye. Ɲininkali minnu bɛ an bolokɔrɔ bi ka tɛnku a la an bɛna an da don olu la joona. Yakuba an bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la yala i bɛ se k'a fɔ an ye e nana dɔnkilida la cogo di? Bon ne nana dɔnkilida la cogo min na ɲɔni n ka don chrétien misiri kɔnɔna na n kun ye fasada de kɛ fɔlɔ bon dɔw nana wele k'a fɔ a ma ko tiɲɛna n ka fasada dabila n ka a base kɛ chrétien misiri donc dɔ nana n dɛmɛ n kun to ka mun fasada kamalen dɔ tun bɛ yen ko Guillaume n ye morceau damadamanin bɔ k'ale fasada bon a yɛrɛ n nana wele k'a fɔ a ɲɛna don dɔ la ko don dɔ la n bɛ fɛ ka fasada in bɛɛ jɔ ka ɲɛsin chrétien dɔnkili ma mun bɛ nɔrɔ da Ala tɔgɔ kan donc o kɔnɔna na a ye n dɛmɛ ni son damadamanin bɔ studio kɔnɔna na o cogoya la. Donc o yɔrɔnin diyara n ye kosɛbɛ Yakuba Konate an bɛ taa ye halisa ni ɲininkaliw ye an ye i ka dɔnkili kɔnɔna la i ye dɔnkili dɔ da kosɛbɛ min bɛ mɔgɔ hakili sama o dɔnkili kɛra jigisigi kuma ye n'a sɔrɔ i bɛ se ka dɔnkili fitinin d'an ye o kɔfɛ ɲininkali b'an bolo ka ɲɛsin dɔnkili ma an b'o fana k'i la. Ok o diyara n ye kosɛbɛ o tɛ problème a dɔnkili u b'a fɔ ko Ala b'i wele Ala b'i wele n sera da. Wele matigi bɛɛ y'i wele nisɔn b'i dɛmɛ ka lafiya banbali d'i ma Ala ye diɲɛ kanu hali fo ka a denkɛ kelen pe di ni mɔgɔ min dara o la o tigi kana halaki jigi da Ala kan Ala de bɛ i jigi fa jigi da Yesu kan Yesu de bɛ i jigi fa. Merci beaucoup Yesu de bɛ jigi fa. Yakuba i bɛ se k'a fɔ an ye nin dɔnkili hakilina i y'a sɔrɔ cogo di? Kelen filanan fɛn jumɛn de e bila ka nin dɔnkili in da? Bon tiɲɛ na mun ne bila ka nin dɔnkili la n yɛrɛ y'a jateminɛ a daminɛ yɛrɛ an ka famille yɛrɛ kɔnɔna na dɔw ye danaba ye dɔw tɛ danaba ye donc ɲini kɛ kibaru duman de ka lase bɛɛ lajɛlen ma a kɛra sababu ye minnu tun tɛ danaba ye bi bi in na olu yɛrɛ ka danaya fanga ka bon minnu fana kun ka danaya fanga ka dɔgɔ a ye dɔɔni fara olu fana ka danaya fanga kan n'o tɛ an yɛrɛ ka famille kɔnɔ dɔnkilidala yɛrɛ tɛ an yɛrɛ ka famille yɛrɛ la ne bɛ se k'a fɔ ne de kɛra dɔnkilidala fɔlɔ ye an ka famille la bon a diyara mɔgɔ caman ye a diyara an ka famille mɔgɔ caman ye a kɛra sababu ye minnu tun tɛ danaba ye bi bi in na olu caman kɛra danaba ye kibaru duman tɛ i n'a fɔ i ka taa mɔgɔ sigi k'a wajo o dɔrɔn tɛ kibaru duman ye kibaru duman bɛ se k'a fɔ hali dɔnkili senfɛ dɔ bɛ yen n'i y'a tigi lasigi k'a fɔ k'i bɛ wajuli k'a tigi ye o tɛ don a kunkolo la nka n'i y'a kɛ dɔnkili ye a tigi bɛ se ka lamɛn a bɛ se ka faamuyali caman fana sɔrɔ o senfɛ kibaru duman fɔcogo ka ca. Merci beaucoup hakili la mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ nin na yala i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna danfara jumɛn kɛra i ka ni dɔnkilidata n'i ka dɔnkili tɔw cɛ? Bon ne kɔni min kɛ kibaru duman ye ka di bɛɛ de ma o k'a dɔn ko mana gɛlɛya cogo o cogo ni dɔnkili yɛrɛ bɛɛ lamɛn i b'a sɔrɔ jigisigi dɔnkili don fɛn caman b'a kɔnɔna na yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ i ka n'i jigi da boli kan i ka n'i jigi da dɔnnibaw kan ka n'i jigi da bogodalaw kan ninnu si tɛ jigi ninnu bɛɛ wɔɔrɔ masa Ala kelen bɛ jigi dɔnkili bɛ taa ɲɛ bɛɛ ɲɛfɔ. D'accord a faamuna kosɛbɛ an bɛ taa ɲɛ halisa n'i ye an ka ɲininkaliw kɔnɔna la n'a sɔrɔ i ye album dɔ bɔ n'i bɛ se k'o fɔ an ye yala n'i ma album bɔ n'a sɔrɔ i ye single de bɔ fana n'i bɛ se ka olu fana ɲɛfɔ an ɲɛna. Awɔ n ma album bɔ fɔlɔ n
album bɔ fɔlɔ gagné single caman bɔ a bɛ taa joli la bon a bɛ se ka se 12 ɲɔgɔnna ma an bɛ se k'a dɔn mun de i bali ka album bɔ awɔ bɛ se ka kɛ mun ye bali ka album bɔ parce que album bɔli ka di nka tiɲɛna a fɔ tɛ yen mais dɛmɛbaga tɛ n na n bɛ waati min na sisan dɛmɛbaga tɛ n na walasa n bɛ se ka album bɔ n'i y'a ye hali waati dɔ la n ye album dɔ daminɛ nka n ma se ka laban a bɛɛ kɛra dɛmɛbaga ko ye n ye album dɔ daminɛ n ma se ka laban n yɛrɛ nana jateminɛ n ka sin ka to ka ni ala yɛrɛ nana latigɛ ni n se ka dɛmɛbaga sɔrɔ don natɔ n na se album bɔ ka caya i filɛbagaw fana tulo b'i la nin wagati la an ka artiste n'o kɛra Yakuba Konate a mago bɛ dɛmɛbagaw la minnu bɛ se k'a dɛmɛ a ka baara in kɔnɔna la kosɛbɛ aw yɛrɛ ko ten an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw u bɛ yan ka jamana in bɔ ɲɛnafin na ka anw yɛrɛ fana bɔ ɲɛnafin na walasa an ka jamana ka taa ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fana ka plateforme bɛ yan o de kama halisa ka an ka artiste dɛmɛ walasa se min tɛ yen nɔ ani fanga min tɛ yen ka o d'u ma ka taa ɲɛ u ka baara kɔnɔna la Maliba fɔli bɛ yen o de kama d'accord an bɛ taa ɲɛ ni an ka ɲininkaliw ye halisa nin baara in kɔnɔna la projet kɛrɛnkɛrɛnnen b'i bolo don nataw kama awɔ projet caman bɛ n bolo don nataw kama i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye i ka projet la bon n ka projet la album dɔw labɛnnen don n bolo album dɔw labɛnnen album kelen ɲɔgɔnna labɛnnen bɛ n bolo mais n bɛ ka a to yen bila yen fɔlɔ parce que moyen tɛ nin waati la fɔlɔ don nataw la ni moyen nana sɔrɔ an bɛna a ko bɛɛ sigi sen kan ayiwa Konate yala i ye concert dɔw kɛ yan olu minnu bɛ projet kɔnɔ halisa bon n ma se ka concert labɛn n yɛrɛ tɔgɔ la n ma se ka concert labɛn n yɛrɛ tɔgɔ la mɔgɔ kɔni bɛ n bolo ka concert kɛ n'o kan ale ni yɔrɔ caman la pivito la nka n ma se ka concert labɛn n yɛrɛ tɔgɔ la fɔlɔ d'accord o faamuna i n'a fɔ kuma daminɛ na an y'a fɔ cogo min na ko i tun bɛ fasada kɛ fɔlɔ nka kuma kɛr'i fɛ walasa i ka na ka dɔnkili da n'o kɛra danaba dɔnkili ye an bɛ se k'a dɔn bi bi in na Yakuba Konate bɛ wele ka da i ka yɛlɛmali kan dɔnkilida ta fanfɛ ka taa mariage kɛyɔrɔ halisa ka taa animation kɛ yan awɔ n bɛ wele ka taa yɛlɛmali ta fanfɛ n bɛ taa mariage fɔliw la n bɛ taa dɔnkili fɔliw la n labɛnnen don bɛɛ lajɛlen kama mais an bɛ se k'a dɔn a yɛlɛmali ma kɛ gɛlɛyaba ye i ma i ka baara kɔnɔna la ayi a yɛlɛmali ma kɛ gɛlɛyaba ye parce que n yɛrɛ de y'a kanu k'a fɔ n bɛ fɛ ka fasada jɔ n bɛ fɛ ka n tilen Zanzibar Music jamana na d'accord a faamuna ka taa ɲɛ k'a fɔ ye halisa ani ka aw lajija aw minnu bɛ abonné an ka chaîne YouTube ni an page Facebook kan ko an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen a ye taa ɲɛ jusqu'à présent ka vidéo partager minnu ma se ka abonné u ka abonné walasa u bɛ se ka kibaruya caman sɔrɔ an ka plateforme kan cogo min na ani minnu bɛ fɛ ka ni émission jukɔrɔma don walasa aw ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw a émission ka lakunu tuma bɛɛ ko a ye taa ɲɛ an ka numéro bɛ ka tɛmɛ duguma nin wagati la a ye kɔngɔli kɛ aw na sɔrɔli kɛ walasa kunnafoni ka di aw ma nin jamukan in kun kan ko an ka foli b'aw ye aw merci an bɛ taa ɲɛ halisa n'i ye Yakuba diɲɛ baara o baara n'i y'a ta i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la jango an bɛ dɔnkilida min na i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye e ye gɛlɛya min sɔrɔ nin dɔnkilida in kɔnɔna la awɔ n ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ dɔnkilida kɔnɔna na a gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye i n'a fɔ n t'a dɔn an ka siɲɛ fɔlɔ la cogoya min na a gɛlɛya fɔlɔ ye min ye a ka di dɔnkilidala ye ka dɔnkili caman bɔ lamɛnbagaw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ dɔnkili kɔnɔna na nka ni dɛmɛbaga t'i la a bɛ gɛlɛya dɔɔni ni dɛmɛbaga t'i la a bɛ gɛlɛya bon tiɲɛna dɔw ye n dɛmɛ nka an waati min na bi bi in na a ko bɛɛ bɛlɛ bɛ yɛlɛma o kɛra gɛlɛya fanba ye parce que n yɛrɛ de bɛ wari ɲini yɛrɛ ka taa don studio la ka son bɔ walasa lamɛnbagaw kanubaw bɛ se ka sɔrɔ ka son duman lamɛn cogoya min na donc an ka ni dɛmɛbaga bɛ yen lala na teliya dɔɔni quoi d'accord o faamuna kosɛbɛ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye baara in fana nafa kan i ye nafa minnu fana sɔrɔ dɔnkilida in kɔnɔna la awɔ n ye nafaba sɔrɔ dɔnkilida kɔnɔna na parce que an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na n bɛ fɔli kɛ n yɛrɛ ye mɔgɔ bɛ n wele mariage fɔliw la u bɛ n wele dɔnkili fɔliw la an bɛ taa yɔrɔ caman an bɛ taa hali dugu ni dugu fɔliw la an bɛ taa ka taa mɔgɔw ka mariage fɔliw kɛ ni fɛn caman quoi ni concert la tɔgɔ an bɛ taa olu bɛɛ lajɛlen d'accord o faamuna an bɛ taa ɲɛ halisa ka aw lajija
ko a ye taa ye ka a ka artiste juguman don ni dɛmɛbaga ko ye i n'a fɔ a balimakɛ Yakuba Konate bɔra k'a fɔ a ye cogo min na Yakuba an bɛ ka sɛnsɛn ka se an ka kɛnɛ kuncɛyɔrɔ la mais an tɛ bɔ yan an bɛna dɔnkili d'i ma san'o cɛ an bɛ se k'a dɔn fɛn jumɛn yɛrɛ de man di Yakuba ye diɲɛ kɔnɔ. Ok Michel n y'a faamu bon n'a fɔ mun ta fanfɛla la ayi a bɛ se ka kɛ diɲɛlatigɛ in kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen dɔnkilida in kɔnɔna la o man di e Yakuba ye i m'a ye n'a sɔrɔ i bɛ se k'o fɔ i kanubagaw ye k'o dɔn o la mɔgɔ caman b'i janto o yɔrɔnin na kosɛbɛ. bon an bɛ yɔrɔ min na bi in na fɛn mun man di ne yɛrɛ tiɲɛ na ni ne yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ ka taa ne yɛrɛ kɛ waati min na dɔrɔn a bɛ zi ne yɛrɛ kan hali ni ne sigilen bɛ ni ne tɛ ka sɔrɔ ka taa ne kɛ dɔrɔn a bɛ zi ne yɛrɛ kan taa n'an bɛ yɔrɔ waati min na bi in na tanunubaliya yɛrɛ ka di ne ye ni ne tɛ sɔrɔ ka dɔnkili yɛrɛ da waati ne tɛ nisɔndiya quoi. D'accord an bɛ taa ye ko fɛn o fɛn ala y'a fila de da Yakuba fɛn jumɛn ka di e ye i ka dɔnkilida in kɔnɔ ka tɛmɛ a bɛɛ kan ani dɔnkili min fana ka di e ye n'i ka dɔnkili bɛɛ ye n'i bɛ se k'o fɔ an ye fɛn ye question fila de fɛn min ka di e ye kosɛbɛ dɔnkilida in kɔnɔna la diɲɛlatigɛ yɛrɛ la ala yɛrɛ fɛn min diya e ye kosɛbɛ i b'o fɔ an ye ani i ka dɔnkili bɛɛ la dɔnkili min diyara i ye. bon n ka dɔnkili bɛɛ la dɔnkili min ka di n yɛrɛ kosɛbɛ ten i n'a fɔ n bɔra ka sɔn kura min bɔ sisan a ma mɛn a tɛ tɛmɛ kalo damadamanin kan n y'a kilipu fana bɔ n'o ye yafa ne ma Yesu yafa ne ma o y'o dɔnkili ye. D'accord sisan i bɛ se k'a fɔ an ye dɔnkilida in kɔnɔna la fɛn jumɛn de ka di i ye kosɛbɛ kosɛbɛ. bon dɔnkilida kɔnɔna na fɛn min ka di n ye o ye an ka marché caman sɔrɔ donc n'an sera ka fɔliw caman sɔrɔ ka marché caman sɔrɔ a ka ca ala fɛ an ka lamɛnbagaw tɛna mɛn ɲɛnafin na n'an ye wari minnu sɔrɔ fɔliw la an bɛ tila ka taa don studio dɔ kɔnɔ tuguni ka dɔnkili da walasa lamɛnbagaw bɛ se ka faamuyali cogo ɲuman sɔrɔ. D'accord a faamu na bamananw ko ten ko mɔgɔ tɛ den bɔnbɔn k'a kɔ don i yɛrɛ ma n'i ye wari ko fɔlen yɔrɔ o yɔrɔ a ye taa an ka marché di an ka artistes ma u ka taa aw la ɲɛnajɛ kosɛbɛ i bɔra k'a fɔ ko i ye dɔnkili dɔ bɔ a diyara i ye kosɛbɛ an tɛ n'i bila ka taa ten fo i ka dɔnkili da o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka ka bi émission kuncɛ ani kumakan laban min fana b'i bolo k'o lase i kanubagaw ma fana i b'o fana fɔ n'a ti kɛ baasi i bɛ se ka dɔnkili da sisan hali n'a ma kɛ dɔnkili janba ye. Yafa ne ma Yesu yafa ne ma ne bi deli i ka yafa ne ma Yesu yafa ne ma ne bi deli i ka yafa ne ma ne tun bɛ taama jurumu sira kan ne bi deli i ka yafa ne ma ne tun bɛ taama kojugu sira kan o ne bi deli i ka yafa ne ma ne tɛna segin o kan tun ne fa Ala ne bi deli i ka yafa ne ma. wa tiɲɛ yɛrɛ la dɔnkili diyara kosɛbɛ dɔnkili bɔra a clip bɔra ko lamɛnbagaw a ye taa a ka dɔnkili télécharger an ka plateforme kan halisa dɔnkilida in kɔfɛ an bɛ se k'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ baara wɛrɛ kɛ dɔnkilida in kɛrɛfɛ. awɔ n bɛ baara wɛrɛ kɛ dɔnkilida kɛrɛfɛ i n'a fɔ baara sugu jumɛn. bon n bɛ zini baara la an bɛ vinɛgiriw dilan an bɛ orujafɛliw dilan an bɛ safinɛjiw dilan tɛgɛ bɛ ko minnu na ale ni an bɛ boisson bitɔniw bɛɛ dilan. d'accord i bɛ zini baara la Maliba Foli mɔgɔw kɔni an mago bɛ sponsor la hali ni bɛ to ka na vinɛgiri d'an ma sɔn o fana ka d'an ye kosɛbɛ an ka se a ka usine publicité fana kɛ an b'o baaraw fana kɛ sisan an bɛ ka se an ka émission kuncɛyɔrɔ la n'a y'a sɔrɔ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen b'i bolo k'a lase kanubagaw ma ani kumakan jumɛn b'i bolo k'a lase mɔgɔw ma minnu fana bɛ fɛ k'i dɛmɛ ani n'i bɛ se ka i sigiyɔrɔ ani i ka nɛgɛjuru sira fɔ walasa i kanubagaw bɛ u ka se ka i lasɔrɔ nɔgɔya la cogo min na. awɔ n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na ne tɔgɔ Yakuba Konate n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Jalakɔrɔji Fala Gagema n ye dɔnkilidala ye donc n ka foli bɛ n kanubagaw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan donc n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma foyi tɛ kanu bɔ n'i y'a ye an dɔnkilidalaw an bɛ sanga sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye an kanubaga ye n'i y'a ye an fɛn dɔnkilidalaw an bɛ lancer ka taa yɔrɔ caman na an ka émission an bɛ jɛsɛ ani i n'a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan bi i n'a fɔ Maliba Fɔli tiɲɛ na Maliba Fɔli mɔgɔw y'an wele ka na o ka plateau sanfɛ bi an b'u ka plateau sanfɛ ne bɛ kɛ sababu ye a bi kɛ sababu ye mɔgɔ dɔw bɛ yen
o ye Yakuba Konate ka dɔnkili mɛn o ma deli ka Yakuba Konate ye donc Maliba fɔli ka ni émission senfɛla la o bɛ se ka Yakuba Konate ye k'a dɔn ka image ye ni mɔgɔ min bɛ se k'o bɛɛ dɔn. I bɛ se ka i ka nɛgɛjuru sira fɔ. N ka nɛgɛjuru sira ni mun fɛ ka n sɔrɔ dɔgɔtigi bɛ se ka wele n ka téléphone numéro la 83 51 36 79 n bɛ se k'a kan tuguni n ka téléphone numéro 83 51 36 79 ni mɔgɔ bɛ Yakuba Konate ka dɔnkilida la i bɛ se ka n wele numéro la an ka n'i ma se ka ni numéro tɛ maa min bolo o tigi bɛ se ka Maliba fɔli n'i b'an ka n'i b'u ka page suivre n'i ye weleli kɛ Maliba fɔli mɔgɔ n'i y'u wele u bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka numéro d'i ma n'an bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ. Merci beaucoup. An ka foli bɛ an ka directeur de programme ni Maliba fɔli baarakɛlaw bɛɛ ye. An sera an ka émission kuncɛyɔrɔ la ka aw ladɔnniya halisa ko aw ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka kɛnɛ de don Maliba fɔli kan. An b'aw fɔ aw ma ko aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.